Afrique du Sud coronavirus bana kelen do jorna ko baye ka sabu ke maaw bani ye ka taa boloci jita Ahmed Ogwel Ouma ale ka fɔ la min ye CDC Afrique o ɲɛmɔgɔ ye kɛmɛdoya mɔgɔ ani fila ɲɔgɔn de be minnu sɔnna jamanadenw na ka t'u boloci. Angola jamanatigi Joao Lourenço y'a kali jamanadenw ye bi alamisa a ka jamanatigi sigi ta ko filanan na. Fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔw ye kalata a n'a ka sugandili lagosi. Kenya ko dɔ farala taji sɔngɔ ka u ka jamana fan bɛɛ min kunnafoni dira bi alamisa sɔgɔma. Jamanatigi kura sugandile Williams Ruto ye laseliw kɛ k'a fɔ k'a bɛna wulikajɔw kɛ walasa ka se ka dɛmɛ don taji feerelaw ma taji sɔngɔ ka se ka jigi jamanadenw ye. Nigeria anglais ka masamusoba Reine Elizabeth II ka tanyali Grande-Bretagne ye hakililajigi kɛ jɔnya tile waati la farafina gun kan. Kuma min na Kenya jamanatigi Huri Kiyeta ani Nigeria jamanatigi Mohamed Bukari bɛɛ ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa Grande-Bretagne ma min ye farafina gun kana jamana dɔw ka marabaga kɔrɔ ye. Egypte gafe marayɔrɔ kɔrɔ dɔ lakaliya Amdallah Abdel Hafez ka so kɔnɔ ye gafe kɔrɔw marayɔrɔ kɔrɔba fɔlɔ ye ko Abdel Hafez tera ka livre ba caman de fara ɲɔgɔn kan san 50 kɔnɔ ka nin gafe marayɔrɔ in labɛn k'a labila jamana denw ye fu.